Balimao Anyakuma, très urgent. Balimao, billet vendredi 19 décembre 2025. Amboraka information de soro. Ko Imam Diko, ou yo coalition misiki, ko CFR. Nous Imam Diko ke Anyamoroi. Malien, ne information de soraka. Ko groupe, c'est-à-dire que parti politique chama ma courant de beka fara mouvement kan. Ou beka kumaka sebene flaoro la. Pour la première fois, une dizaine de jours après son annonce, l'annonce de la création, plusieurs associations et partis politiques sont en train de rejoindre la coalition CFR, conduite par Imam Diko. Donc, mena mounya fo, mena yira folo, nga akinata e mounyi. Conseil mwemembolo ka fo, asimi goita ngana, metla ko conseil fo. Imam Diko kele femi nyamogoyi. Ko Ouseni Amion Gindo, Malien Bebadon, politicien Mundo, Bebado Akaire Korkai, Bebado, Bebendon, Amamine Chouanina, Amamine Femerela, Bebada Akaire Kor, Adjelu no passe, Bebodo, Anna commandé, Bebado Zone Tefana. Voilà. Donc, ni ma crédibilité on toraka do koina, abe son ampleur ta. N'engabur naturala. Mais maintenant, ni yoro yola folo, ambe je kalaje. Francibe ka kabal médiatique mu ka kula. Ambe djeka koulaje, aounanga djangala djefo nyongofe. Ses premiers ralliements à la coalition des forces pour la République autour de l'imam Mahmoud Diko. Plusieurs personnalités politiques entendent mettre fin au régime militaire et restaurer l'ordre constitutionnel. Et David Baché, une dizaine de jours après la formation de cette coalition viennent grossir ses rangs. Ousseini Amion Guindo est ancien ministre, président du parti Codem et du mouvement Djidi Akoura, dissous comme toutes les organisations politiques maliennes. Opposant farouche de la transition, il est la première grande figure politique à officialiser sa participation à la CFR. Nous voyons la situation dans laquelle se trouve le pays. D'un côté, une dictature implacable. De l'autre côté, des djihadistes à l'agenda sombre. Nous avons estimé que la CFR constituait ce que moi j'appelle la troisième voie. Ça peut être un nouveau pôle d'espérance pour tous ceux qui ne sont pas d'accord avec la conduite actuelle des affaires du pays, mais aussi qui ne sont pas d'accord avec le projet djihadiste. Mené par l'imam Mahmoud Diko, ancien président du Haut Conseil islamique du Mali, la CFR se présente comme un mouvement de résistance pacifique qui appelle les Maliens à la désobéissance civile pour faire chuter les militaires au pouvoir sans élection depuis août 2020. Autre ralliement officialisé ces derniers jours, ceux d'Abdoulaye Koulibaly, président du parti ICAP, et d'Oumar Abdou Touré, président de l'association Kaoural Renouveau. Imam Mahmoud Diko incarne depuis des années une voie morale républicaine profondément attachée à l'intérêt du peuple malien. Sa capacité à rassembler fait de lui un repère incontournable dans le combat actuel. Plusieurs autres personnalités pro-démocratie confient à RFI attendre une prise de parole de Mahmoud Diko avant de faire connaître leur adhésion. En exil en Algérie, l'imam n'a encore fait aucune déclaration publique. Donc, Malien Beladjeli Koumaï Messissan. Voilà. Bon, les réactionnaires, confondent de bobo. Eh, imam Morote, imam ko, atese ka foike. Voilà, confine de Koumate quoi. Mais, Anto Lula me quoi. Amena Kouma, Gereni Koukala de Mounouna, ni virotolu concerné de Haklima, Mamoumbe ni Hakli Boulanoube réfléchi. Amena adressé au lieu de la vidéo en konana. Bela Djelen Kala me mena Kouma Moufo. Asimi Goïta. Imam Fleni, nya fonga viro temenena. Imam Digo te don kulanguluna. Depuis nebe imam do akacha san chamanye. Imam te don koko ni kodoromando imam te douala. Na utara fen krikara ou glanga daka imam to fota te songa douala. Imam yani imam ga don kola abe jachimineke. Ate gringa don ko foila. Ne imam donne koko la. Kafo kombala. Ou te kodoromani o kobadi. Bon, ni kwali pour le moment imam yere makuma folo de. Amen bela imam Diko yere makuma folo. Mais mbe munya fo ka imam minimiser koina. Mama be ka imam minimiser. Ala nyame ko sentinelle mogo fana donala. Ko sentinelle fana e arali manke. Donc mogo chama ni sigre mogo ka parti politique tira. Asimi go ta parti politique fait chi a keme saradala bishegin obe imam kobi. Mouna Asimi Goïta kankasran. Parce que Asimi Goïta demebaga chama me kado moko kungula comme moko te politicien fait.
mais politicien quelle la fond fait na Assimi Goïta rêve ka fin ke munga jugune mais ou to don chamambe ou ti fin kalama chama fana taye ou be nasongo soro Assimi kerefe anu nyabe tiena ou tafo chamanta wi chama fana bo ta kalama kuyi OK muyato malien be ki yeringa muyato malien tegera politicien na parce que te la yudu kantimi parce que politicien chama minana chouenu na ça c'est une vérité odugura bela jerena est-ce que tu as vu allez Abdou Niang mouye transition soi-disant je ne sais pas transition de ma bagaille Abdou Niang est mou fo imam ka koka mba rappelu la folo ça c'est le changement dans l'opinion ay na me folo jama de hakrina ati to yoro kele bi wini fe shini utini fe transition damine jama min tumbako o jama beta ko bi merci aw bela jele o kuma mede transition damine jama mi kumbako o jama ta ko bi n'est-ce pas aw jama bede be kata fara imam kambia 80 a chama be kata anga nyoro fara me l'imam Dicko est une force socio-politique majeure au Mali. Modo ko il n'a pas de force, modo tigalen wala. O alsa autardon, mami. Attendons. À la dimension vous ne savez pas. Lui quand il parle, a kuma nyeshinen do mogo munuma. O donen. A kuma nyeshinen te malien bema. Munu be ka nani olu tura ko upa ati foi chai. Aya mede. Sisi ni ka fa. Ate foi chien. Mogo de ba ko qui sont acquis à sa cause avec un minke chien do, chien teo, numando, dugumando, il s'en fiche. Ou mogo dengelen, c'est ça en réalité. C'est pourquoi il parle de quelque chose qu'il ne savent pas. Mali kono dine nyamogo d'une telle envergure a tsega ben chogosugu do la. Il va faut mogo ba miri. A tsega ben chogoya kelen peu de la. Chogoya titeni Israël. Ma befle. Obe kuma fana sa. Bo sisa ne be nga analyse daninka. C'est do confusion ka cha kwa. Bo arali man de be ka ke imam kobi. Mega kuma fa oro na kobi. Ali sikaso. Essentialité kata sikaso. Neni sikaso ka do kuma na. Sera ke essentiel do na de. Ma te ka bogo. Segu essentiel ko problème be. Ite Mali dugu si tabi ko essentiel ko crise te dugu mina. Yana pa. Hali kunu muntugula jatke wale mogo tarakata ataki ka muntugula. Muntugula ni ay senwa report eta wati jume. Munu be bo mogo te imam ko. Olie na songo nyina o de confonde do. Achama ye enjiga o de utado. Force mbe imam nabi. Utala kunu. Imam tobe ka renforcer debi. Mogo munu jigila tigera. Imam ka kigun. Imam be boka régime kele wakato ka soro bet kera régime na. Imam menama ibe ka kele de. Imam nyabala mogo be ka tege ibe kala wakati mina. Imam dona mouvement fait na abe nobo Mali kono. Imam madeli ki dado kola kama nobo Mali kono ale madeli ka ke. Ula u yatete gen. O kera madugo mogola. Musa Traoré gene ale de kumbeka mogo na shili. Lebe Musa tan wakati nebe imam do. San pisa banunko nebe imam do. Imam date don kola komite ko bayi. Imam date don kola abado na dona kola teke ko tanya ifana. Imam be jati mimbo. Imam pisiki ka kalikeli mimbo. Imam be se ka ibe kuma fo ni kuma fo imam nyana to ate griki jabo oroni bela. Na yaga mouvement gla na imam mula te do ala de. Ni imam keni sona. Awani imam kuma na dongo do avec la ka ye mogo beta faraka. Mogo tita fara imam ga ko imam chekan ou a chemai de. Parce que mogo tikera asimina di. Asimia sorasi nyogo mene kataka décret colon dombo. Hali sorasi même au niveau militaire imam ka puissance bi. Ne reflète ka kuma infana bi. Aw chama be kule la ote tien kalama. C'est pour cela ne a fo asimika jogo changer. Ne somina ne ko asimima. Iye mouvement do kele. Au mouvement où nous te français fait. Ou te tubabou fait. Et asimie fionto bereta ka malien bekele. Ka sunguru baw a batulu nyang ka malita ka di batulu nyang ma. Malien beya dombi ko asimi ko ta sunguru de batulu nyang. Malien harala jumen boye. Ay politicien jumen ye kaye jene ya muso ta ko ka yira ka malita ka dama. Aw tigera politicien na koko la asimi
politicien dagono ji o ka fsani Assimi bi politicien Sena Samara ka fsani Assimi Goïta bi politicien ka wulu aka fsani Assimi Goïta bi politicien ka jakuma ka fsani Assimi Goïta bi ni mami mo bla kungola ko ki yere ina na soro e halala dindi politicien ma dile ka jene ya muso ta ka Mali ta ka marché ta ka di sunguru bawma Assimi be ko kebi Assimi asomogo ta ka Mali ta ka classe somogo nyonche a benga minena chwenna o mata kasola a degere boka Mali constitution violée ka sorasi nyogo mine ku genga bo sorasi ala ka soro amata sharia sirafe a parti politique ci amata sharia sirafe mo me ka jamana loi violée o ka jugu ka teme ali terreau truka ali yada gali ka fsani Assimi. Voilà pourquoi Assimi clé là malien dobe boka visage ouvert confi oro ko songo basaro di mouvement yere wulo ale bora wakati to la pia non ante fara marfatiku ka ante fara binanka anga jamana nebe djia kalama bina mam sani Assimi Goïta. Où est quelle est la différence entre Bina et Assimi? Abe vagabond. C'est pour cela Imam Dicko va avoir la force. Aya sigaka ko inaje abe force soro de ne spectateur de moi je ne fais que regarder. Ne Assimi jogondi fana bo mo tera Assimi nadi. Assimi ko kabe nani pano Assimi. Mais c'est première pierre bête kera la bifo ki twa ko fait. Abdou Nyangere ma foi ka mo mi kumba ko kunu ko ta ko bi. Voilà la preuve. Et Jomba Kobi machi bête kera chelabi. Bête kera Assimi Goïta labi. Beya ye ka fo mogolangolo do atal laidu kantime. Abe koko fo atal laidu kantime jamais de la vie attaqué. Bon mogo be dawo mogo model la jogo jume. Bon kuma réalité be fle. Ora tonga oma Imam Dicko ka mouvement et puis imam be Canada ka be mogo fara nyokon kandi. Awa mogo fara nyokon kan o dinagne mogo te Mali kono mumbe imam boala. Imam ni imam be ka jama fara nyokon ka wakati na bi munya wakati na. M5 wakati ne kunte imam fe ay tane ka video koro laje mais imam yi munyu ne koro finalement fo nen calmer imam ka kimu imam bi se mogo nege na imam bi se mogo la dona abi nege abe do mogo ka affaire ka bo e relation balla as imam pisane be ka teme hali modibo ko ne ka SUK ne de fleka kuma infana bi ale be jenia da sunguru tege e jamana mi service renseignement me mine jenia la mobili kono ana sunguru jamana min ba sunguru ta ka jamana nimaro ta ko doma ayo jamana ay ça me ka kuma énervé len do quoi aw ni ala na krache politicien ma fsani Assimi bi quand y politicien kele de ko parce que ku ya ke ma famille d'abord de anye be ka kele ka e karim ke tobe mais Assimi est pire que ibe ka daji ka fsani Assimi bi ibe ka wulu o ka fsani Assimi bi ibe ka jakuma o ka fsani Assimi bi. Voilà la vérité que je vous dis. Anyabe il était dendo la coulé la Assimi de Mali libéré la Mali yoro jume libéré la abla mega avion te no contrata attaquer Tombouctou aya abla mega rena la folwa o ya dama histoire mega enquête kuka jati wala mo gotara ala avion kama ngo kera kunu aw sigile me nyinga takila aw ta do mumbe sena ne be ka kuma fo jom se ka boka ne sosala aw buloka abe wulu ya kule ni famuna ko de batoko imam be bia aw buloka be mogo neni mi ke ko de batoko mogo be bia mogo be argument contre argument di Muntakatal nous bora ka Assimi lebubi Muntakatal nga avocat fenga no je dis merci à Muntakatal maître Muntakatal mogo chama bebi ute kuma bi wallahi billahi ne ala na krache mogo chama bebi ute kuma bi u chama be imam ko imam ka boka kuma bani mogo chama be mogo be imam ga mouvement ina ne ba kalama ne wolawo ne konte do ala ne de compter de mouvement fou il a fallu pour le moment ne skiller mes flèches de là ne te ta fara machika voilà awni alache Assimi mingo kale nana Mali jola ay Assimi go ta sunguru batulu nyang naje batulu nyang ye mogo fimande abo kalama Assimi kale président ye batulu nyang kera mogo jemani o debe o sunguru bo debe kataka Mali na flota ko doluma kanga siki ko la kanga na kuma mo debe kone o sunguru o de Evelyn Jack yani fanga kana ay Evelyn Jack nyina je fanga nale uya nyi changer ka mobili kuro sanga dama ka so jojo ka duka sunguru boma ka jamana den horo yere wulo yalalaw ku bedon ka sola kan galon tike ko noro mo wula mamme galon tike ka noro dutigu la ko don ka sola galon ka hali wulu ka fsanai. C'est la pire vérité que je vous dis aujourd'hui. On est bobo avec on est à la tche ça et suga fo suma ko bambarato abi se ka fe fo imam kafsane awi a beninga derate terro de donde et terro be gamu Assimite ko dike Assimi terro be kilingi c'est les mêmes racailles. Voilà la vérité que je vous dis aujourd'hui.
donc ni yɔrɔ de kun bɛ ne bolo k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ aw ɲɛna bilahi maa si tɛ na k'i bɛ janfa awa u b'a janfa fɛn fɛn na an ka jɛ an ka fɛn na mɛ fɔlɔ Assimi ka popularité de bɛ ka bin bi Abdou Niang m'a fɔ an ka lamɛn janfa bɛ adamaden barika ban de a b'i barika ban k'i kɛ maa fu ye a y'a lamɛn i ma layɛlɛ sanfɛ cogo di n'i dɔnna ni janfa ye ka ban banna barika t'i ka foyi la hali i ka wari ala bɛ barika bɔ a la a banna a ye janfa ye ka to yen kuma dɔ fɔ n y'a fɔ n m'a fɔ k'a bɛɛ hɔrɔnka ye fili bɛ ka kuma la dɛ hɔrɔn ti janfa kɛ fiyewu hɔrɔn ti janfa kɛ hali n'o kɛra e ka hɔrɔnkan ye o ye hɔrɔnkolonkan ye hɔrɔn ɲuman si tɛ kɛ janfa ti Assimi kulo bɛ nin na se k'i kunsigi maaw kunna cogo di i bɛ kuma min fɔ i t'a sabati voilà i ye layiru caman ta i y'a layiru bɛɛ lajɛlen tiɲɛ halisa e bɛ tila k'a fɔ n y'a fɔ n m'a fɔ k'a bɛɛ hɔrɔn kan an ka duw bɛ marsiyɛni kan cogo di an ka dugu bɛ taga ni nin ye cogo di jogo minnu bɛ yen ni ala y'a cɛjuguya yira an na kabini kun ala ka ciden dan nɔ b'a la an ko an ka ɲɛ sɔrɔ ka sɔrɔ ala ko mun man ɲi an b'o ko baara kɛ an bɛ taa min o de kama an b'an ka bana ninnu ɲini yɔrɔ dɔ la a b'an naga kɔrɔ de kuwa wala kuma dɔ la an kun bɛ sanfɛ an jiginna mɔgɔw kun dalen b'an na mɔgɔw b'a ka commencer ka tigɛ an na barika kun b'an ka kow la an ka kow barika b'a ka jigin e b'a ka bɛɛ kɛ ɲɛɲini ni dabali ye komi o ye afiriki taabolo ye n'o tɛ n'a kɛra ɲɛɲini min ye e de y'i yɛrɛ ɲɛɲini n'a kɛra dabali min ye e yɛrɛ de ye dabali dɔ ye yɛrɛ la parce que i ye mun kɛ a ma diya ala ye ala b'o k'o de kɔlɔlɔ bere pɛnpɛrɛ i kunna n'o ye janfa ye o man d'ala ye kɛrɛnkɛrɛnya la maa minnu bɛ yen ko se t'u ye ni e de y'u ka maraba ye i ka janfa kana s'u ma aw hakili bɛ nin cɛ in photo la Momo Jakite voilà Momo voilà Moro Jakite nin cɛ in nin ka vocal dɔ fuiti kɛ a bɛ ka fɔ vocal in na Assimi Goïta Bengɛ aw hakili b'a la Assimi Bengɛ mun kun bɛ CMDT kunna n'a photo filɛ nin Nango Dambele ninnu ka vocal de fuiti kɛ k'u taara ka taga poison kɛ kitakaw ka engrais fɛn na k'u faga kitaka baden de sɛnɛkɛla caman de sara hali sini ma taa kaso la mɔgɔ kelen mun ka vocal bɔra k'ale ye mɔgɔ faga o mɔgɔ kelen de tilara ka taga k'olu ta ka place wɛrɛ d'olu ma tuguni Assimi Bengɛ filɛ nin a photo filɛ nin a bɛɛ n'ala cɛ hali sini kiri ma taa nɔfɛ kiri bɛ c'est à dire que cɛ ye Mali k'i n'a fɔ a fa tiɲɛ de quoi ni mɔgɔ min kɛra ale o bɛ taa kaso la n'a kɛra a bɛ mɔgɔ min to kaso la a bɛ décret kolondenw signé hey billahi an ka kɛ halala ye sa cɛ an ye kɛlɛ kɛ don min an kun bɛ ka nin kuma in de fɔ an ma dɔwɛrɛ fɔ an ko k'an bɛ injustice de contre la et c'est ce qui se passe aujourd'hui an ka sigi imam va avoir la force ne de ye kuma in fɔ an seba ka da tubabu b'a dɛmɛ billahi ni tubabu ma dɛmɛ a ka fɔ ma tu ɲɛmɔgɔ de je vous dis ça aujourd'hui tubabu b'a dɛmɛ a bɛ kɛ force incontestable ye a bɛna kɛ don dɔ la Assimi hali ni Assimi tɛ yen maa ma n'i sigira tu seras obligé de faire face à cette coalition i tɛ se k'u bɔ maliyɛn la i tɛ maliyɛn ka tɛmɛ u kan parce que mun bɛ ka digi ne la ne tɛ politicien fɛ mais a bɛ ka politicien kɛlɛ minɛ Assimi bɛ ka jugu ni politicien o de bɛ ka ne faga quoi il nous a déçus voilà la vérité donc o de kun don maliyɛnw an bɔra an ka mɛ nin yɔrɔ de bɔ ka yira u la attendez là voilà donc o tɛmɛnen kɔfɛ maliyɛn fɛn fɛn bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔya la a bɛ Senwave application télécharger n'a ye Senwave application télécharger a bɛ ne ka kɔri promo don urgent 10 € bɛ na o y'aw yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛɛ don aw somɔgɔ bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro don a n'u tɔgɔ bɛ garanti kan n'a wari ci ma a b'a sɔrɔ orange money la sur place wari cigo fɔlɔ a tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari cigo filanan sabanan bada 1,99 €2 100 1,2 € dɔrɔn o de kun don aw k'an bɛn ciao ciao